ɲinikɛ lamɛnbaa jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ kuma tacogo a n'a bilacogo la Jɔni Sodi k'a dɔn ni mura ni tɛ koyi muraba yɛrɛ de bɛ na wa n'i ye mura juguyalen maa na fantanya de don n'o tɛ mura tɛ waritigi minɛ n ko mura Konakiri nin dugu dumanba in nin sumaya dugu in ne tun bɛ min fɛ n jatigi kɛ ala ni dugukolo ka di a dugukolo ka maga n'i ye fɛn o fɛn dan a bɛ falen ne ko n jatigi kɛ n ko aw ka nin dugu in n ko a bɛ komi sumaya bɛ yan dɛ a ko sa bi na sa yɛrɛ mun bɛ bɛɛ a ko i jɔlen filɛ yɔrɔ min ni i jɔlen mɛnna yan ni ala ma jan i bɛ falen ne ko ja da y'o ye ja da y'o ye i jatigi kɛ Etienne Ɲangi ɲɔgɔn na don wa Libreville awɔ don o don $1,000,000 a ye nin m'o di nka n kun bɛ siyɔrɔ ɲuman na ani dumuni duman dun tabarikala o ye dɔ ye Jɔnsi Sedu n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ye ko Saba Jalo ko di Saba ko a ko Mali ani Guinée i k'a dɔn u ka ɲɔgɔn bɛ 9 na i k'a dɔn ayiwa hakili jigin don min b'a to jamana fila i k'a dɔn taama ani ayiwa an ka bɔ ɲɔgɔn ye dɛmɛ min n'an bɛ se k'a ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ i k'a dɔn ɲɔgɔn ye tun bɛ tali k'o de la nin ko in nafa tun ka bon cogo min fanga tun b'a la barika tun b'a la Mali minisiri maa tan bonyango nin bɛɛ lajɛlen n'u u ka danganw u dara ɲɔgɔn kan ni ka taa Konakiri a kɛra bonya ni karama ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye bɛnkan ye n'u k'a ma accord de coopération o 5 min ye hakilinaw ye taafanw ka kɛ kelen convention o 4 min ye an ka hakili to a la o de ye memorandum ye o den fila Jɔn Sodi k'a dɔn bolonɔbila sɛbɛn taara ka nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ a ko jɛkulu de sigira tile 2 min ye hakili jagabaw ye min ni min bɛ se ka kɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ Jɔn Sodi k'a dɔn foyi tɛ u tɛmɛna min kan i k'a dɔn jamana fila cɛ min ye awɔ kɛnɛyako ye min ye awɔ énergie ye jɛgɛmɔ min ye sariyako ye i b'i miiri fɛn o fɛn la hadamadenya la Jɔn Sodi k'a dɔn nin 9e session in Mali ni Guinée i k'a dɔn bɛnkan tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ awɔ a bolonɔbila sɛbɛn kɛra sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn baaraw bɛ kuncɛ don min Jɔn Sodi k'a dɔn a kɛra nisɔndiya ye sabula i k'a dɔn délégation ba fila Mali ta ministère des affaires étrangères ale kun y'o ɲɛmaa ye Konakiri ta min ye Dr Musa Da Kuyate ale fana y'olu ka affaires étrangères min ye kɔrɔfɔw ye bɛnkan kɛra min na Jɔn Sodi k'a dɔn i tɛ se ka da la min ye Côte d'Ivoire ka ye Laginɛ ka a bɛ se ka na Mali fonction publique kɛ a bɛ concours kɛ Mali fonction publique la n'a passera a bɛ baara kɛ Malien i bɛ se ka taa Laginɛ ni fonction publique concours bɛ yen i bɛ se ka a concours kɛ ka don a la ka baara kɛ Laginɛ Mali Laginɛ k'a kɛra jamana kelen ye a kɛra o ye dɛ o tuma intégration a kɛra an kɛra kelen sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛw Mali yɛrɛ i k'a dɔn a bɛ nafa min sɔrɔ Konakiri i k'a dɔn daw ser'o ma min ye pɔriko ye Jɔn Sodi k'a dɔn diɲɛ jamana tɛ yen farafin jamana tɛ yen min ni Mali ka surun ka tɛmɛ min ni ayiwa Konakiri ka surun ka tɛmɛ Mali kan Jɔn Sodi n'i y'a ta k'a lajɛ Mali a kan ka nafaba de sɔrɔ ɔ nafa ninnu fana min ni min kan ka kɛ sababu ye min b'a to u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ o kumaw fɔra o de la jagokɛlaw ka bolofara ani diɲɛmɔgɔbatigiw a bɛɛ lajɛlen ka cidenw bɛ kɛnɛ kan transporteurs tun bɛ yen chambre de commerce tun bɛ yen conseil malien des chargeurs tun bɛ yen i b'i miiri jɛkulu la n'a bɛ sɔrɔ bosobaw kɔfɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ka cidenw bɛ kɛnɛ kan mun ni mun ka ɲi anw ma mun ni mun ka d'a ye waasa baara ka nɔgɔya Jɔn Sodi da donn'o bɛɛ lajɛlen la ni ka fɛsɛfɛsɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ayiwa ka yɔrɔ suma min ye Kouaji da ye Mali yɛrɛ nin de ye aw ta ye maa si ka bateau tɛ jɔ yan na aw tɛ payi an bonya na sa dɛ yarɔ y'a da ye nin y'a da ye maa si ka minɛn tɛ jigin nin danga in na na aw tɛ Amadu Konate tun bɛ yan Amadu Konate jɔnni douane ɲɛma non a ka cidenw tun bɛ yen Jɔnsi Sedu sɛbɛnnikɛla ko ka t'o yɔrɔ kurubukari dama ko ma sira ka bɔ ka bɔ ayiwa port la min bɛ se ka tɛmɛ dugu kɔnɔna fɛ ka sɔrɔ u ma degun Mali camion ka t'u ka minɛnw da sira kɛrɛnkɛrɛnnen ka d'u ma maa si tɛ tɛmɛ o sira fɛ Mali tiɲɛ yɛrɛ la Laginɛkaw y'a k'a la koyi Mali kɛra Guinée kɛra Mali fa dɔ ye koyi non ayi Mali ni Guinée de ye kelen ye Mali ni Guinée de ye kelen ye Jɔn Sodi nin bɛnkanw an tora o port yaala de la Jɔn Sodi k'a dɔn siraba goudron min kan ka dilan kilomètre 4 de dilanla la kaban Laginɛ président kɔni kabini wolola
commandant colonel légionnaire surasi y'an do yala de la port kɔnɔ kasi nka o sira kelen minɛ ten 4 kilos ama kɔri maa bɛ se ka nin kɔrɔ yan président Kuturu a bɛ komi ni Asimi sira minɛ jɔn b'o kɔri se k'o kɔri a kɔri k'a lajɛ u b'i bali kiriba n'a ka sabaraba finma in ne ka cameraman ne ko sinali wari tɛ min bi an nakun tɛ nin ye an nakun tɛ nin ye dɛ cɛni bɛna taa an fa taama na n tɛ taa dɛ kilomètre 4 ko taama 4 kilos visite banni an ka ministre cɛkɔrɔba b'u la banabaatɔ b'u la ne ko a na dɔ f'a ya bi kɔri an ma taa yala ni Madina ye o la ye madame Danbele Madina Sisoko surasi muso tɛ yan Madina y'a jɔsi ka taa n'a yɛrɛ a taamana n'a kun ye nin suda Madina na n'a kun ye jini don ka kɛrɛpu don ka gilet don a sanfɛ ka kepi d'a kan aw tun bɛ taa sɔrɔ yen dakabana goroden ɲuman kun b'a kan n dɔgɔnin tɛ de a ma dɔw nka a taamana koyi a taamana a ye talaw bɔ dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni parti min bɛ n'o ye ADEMA PASJ a fɔ diden kelen parti o kumana jamana sariya sunba a yɛlɛmali ko kuma min n'o fɔlen bɛ ADEMA PASJ ko kangarida ka fusa wuli ka bɔ nɔgɔ k'a ye kunungo novembre kalo tile 20 u nana ka na kunnafoni bɔ ka ben kunnafoni min kɔnɔ ADEMA yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ u ka yeta n'u ka faamu ye min ye nin baara in na min daminɛna jamanakuntigi fɛ n'o ye colonel Asimi Goita ye sɛbɛnnikɛla ko ADEMA PASJ a ɲɛmaayaso u k'o de ma comité exécutif o bɛ maa min bolo o ye professeur Marimanja Jara ye Marimanja ani ADEMA n'o ye didenw ye u farala ɲɔgɔn kan ni ka bɛnkan kɛ ka sɛbɛntigɛnɔ bila min kɔnɔ u bi kuma sariya sunba min dara février kalo tile 25 san 1992 a yɛlɛmali koɲɛw kan ADEMA ko a ko fɛn min ye sariya in ye bolo min n'o bɔlen b'a nɔfɛ n'o ye projet kura in ye olu kɔni y'a ta ka taa k'a ta ka segin u ye yɔrɔ dɔw y'a la minnu ka ɲi nka ko fɛn caman de b'a la min n'o jɛgɛnen bɛ ADEMA ko a k'u tilalen projet in kalanni la u y'a ye k'a fɔ accord min n'o tɛgɛnɔ bilara a bi tali kɛ o laɲini dɔw la olu bɛna sabati fɛn min ye an ka jamana wasabilenko ye o ka kɛ so fila ye min bɛ se k'a to fili ka bɔ an ka jamana sariyako la ADEMA k'o ɲɛna a ko fɛn min ye kiiribon kɛrɛnkɛrɛnnen ye o bɛna sigi min bɛ wariko kiiriw kɛ o k'o ma Cour des comptes ADEMA ko u diɲɛna ni o fana ye o dɔrɔn tɛ a ko démocratie o sinsinni ani fɛn min ye an bɛ farafin jamana min kan olu ye sariya minnu sigi k'olu dɔw ta bala ADEMA ko u ye nin bɛɛ lajɛlen y'a kɔnɔ nin ɲɛna nka ADEMA ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn dɔw fana bɛ yen minnu ni jamanadenw y'o laɲini i n'a fɔ dialogue national inclusif assise nationale la refondation ADEMA kɔni ko an bɛ don min na ko bi olu kɔni ye fɛn caman ye n'o tara bala a bɛna kɛ sababu ye constitution kɔrɔ yɛrɛ a bɛ kɛ fɛn sidɔnbali ye a bɛ kɛ dɔnbala fili ye o tuma olu bɛ min laɲini o de ye k'a fɔ fɛn damadɔ bɛ yen minnu bɛ se ka falen constitution kura la kɔrɔlen na nka k'a fɔ k'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka sin k'a kɛ kura ye ADEMA ko o kɔni ye ko ye ko min n'a jɛgɛnnen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ADEMA labanna tuguni k'a fɔ jɛkulu min sigira k'o ka baara kɛ ko in kan n'o kɛra commission ye minnu nana sɛbɛnni kunfɔlɔ kɛ ADEMA ko o sigicogo ma kɛ olu fɛla ko ye sabula u kun kan ka ɲininka olu yɛrɛ ka maa di min bɛ nin hakilina di ko in na a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min ye jamana mara cogoya ye u ko min ma régime ani fɛn min ye fangabow ni ɲɔgɔn cɛ ye ADEMA ko fiɲɛba de b'o yɔrɔ la sabula fangaba de bɛna di jamanakuntigi kura ma ADEMA ko o t'u fɛ ko ye a ko n'a y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana ye an bɛ gɛlɛyaw la kɛlɛ bɛ yen gɛlɛya caman bɛ yen baloko gɛlɛyalen bɛ jamanadenw yɛrɛ tɛ kunfilenna kelen na nin kɔni tɛ constitution yɛlɛmali waati ye olu bɛ min ɲini jamanakuntigi fɛ a ko olu ɲɛɲini fɔlɔ n'a tilar'o la constitution ko kuma o bɛ se ka fɔ n'o tɛ a ko an bɛ waati min na ko sisan nin bayɛlɛma minnu n'olu fɔlen bɛ ADEMA ko a bɛ na ni gɛlɛyaba de ye jamana kɔnɔ o tuma n'a ma ɲɛ o kɔ olu bɛ min ɲini jamanakuntigi fɛ Asimi Goita ale yɛrɛ ye sɔrasi den ye a man ka sɔrasiw man ka nin baara kɛ politikimaw de kan ka nin baara kɛ a ka tɛmɛ ni transition ye a k'i dabɔ constitution ko kuma na olu politikimaw n'u ye fanga ta olu de bɛ se ka ɲɔgɔn ye ka bɛn a la jamana bɛ taa bolo min fɛ ani jamana constitution ko a bɛ taa bolo min fɛ o tuma n'a b'o cogoya la jamanakuntigi Asimi Goita k'u b'a ɲini a fɛ a ka nin baara bɛɛ lajɛlen bolo kan k'a ɲɔngiri a ka tɛmɛ ni transition baaraw ye. a tɛ a t'a dabila u bɛ su ko an na san 30
démocratie na fura dama sango so n'a fɔ ko a n'a yɛlɛma a kɛra. mais Assimi c'est un militaire surasi de don. jamana den dɛ ya. o don kɛ. faso jugu don wa. Adama fɛnɛ jamana denw tɛ ya. jamana denw c'est les partis politiques. olu ye san 20 k'a la ya u y'a kɛ ya. ni ɲininka de. a ma se ka kɛ mais u y'a lajɛ dɛ. u sera ka kɛ ya. ils ont tenté. bon min bɛ se k'a kɛ dɛ. tɛmɛ n'a ye. avance. démocratie ye parti politique de ye c'est pas les militaires. n bila sa an ye dɔ kɛ démocratie la parti politique bolo an ye dɔ k'u bolo ten. kunnafoni filɛ nin ye. naam. an ye min zalo ka bɔ indépendant kɔnɔ. a ka bi bɔli la. Joasi Seydou. Samba kunkolo. a tɛ se ka tobi da kelen kɔnɔ. n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma alternance. maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko ayiwa Yusufu Sisɔgɔ. Yusufu Sisɔgɔ ko. a ko i k'a dɔn parti politique wɛrɛ min bɛ yen n'u k'a ma URD. i k'a dɔn ayiwa kɛlɛ ni mankan tɛmɛnen kɔfɛ. sɔn kɛra min ma sariyatigiw fɛ k'a fɔ o de ye président ye. o de ye Gwaɲɔn ye. Gwaɲɔn i k'a dɔn a sigira a ka masaya wolo kan. Joasi Seydou k'a dɔn a kɛra kunkɔrɔta ye a kɛra wasa ye. min ye URD u jabaa la. ka so minɛ k'a sɔsɔ i k'a dɔn i ko dakɔnɔɲi URD i k'a dɔn kanubaw ni lapasabaw ani biro maa dafalen u bɛɛ lajɛlen tun bɛ awa ɲɛmaa kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko madame Kulubali awa Kajatu Samakɛ o kun bɛɛ ale yɛrɛ ye awa tɔn in awa a densɛbɛ ye o tɛmɛnen kɔfɛ u ka député kɔrɔ min bɛ Amadu Sise n'u k'a ma ko Jajiri o fɔlɔ tun bɛ kɛnɛ kan min ye vice président ye ni ani awa secrétaire général Kuma ani docteur Mamadou Diallo min n'o ye denmisɛnw ka ɲɛmaa ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Joasi Seydou bureau exécutif national URD Joasi Seydou k'a dɔn awa tile damadɔ dama de duuru ma u ka nin ɲɔgɔn ye labɛn ɲɔgɔn ye labɛnnen i k'a dɔn président wasalen min ye Gwaɲɔn Kulubali sɛbɛnnikɛla ko sɔn kɛr'o masa bɛn kɛr'o kan k'a fɔ Gwaɲɔn kɔni ale de kɔni ye président ye Joasi Seydou Gwaɲɔn kɔni a nakan ye min ye o ka di sabula ka tɛgɛ jan u ni maa minnu kɔni kun bɛ mankan na walima kɛlɛla u bɛɛ lajɛlen ka wele u ka sigi du kelen kɔnɔ o de bɛ kɛ sababu ye URD yɛrɛ a ka fangaba sɔrɔ a ka sinsin a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Sumayɛlɛ Sise ala k'a hinɛ a tiɲɛ tabaw Joasi Seydou k'a dɔn gɛlɛyaba donn'u ni ɲɔgɔn cɛ sabula ɲɛmaa ko a gɛlɛya barika bonyana fo ka taa kɛ kiiri ko ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ kelen kɔni b'a la o de ye se sɔrɔ waati dɔ sera sa ayiwa min kɔni b'a to i k'a dɔn URD a den bɛɛ lajɛlen ka wele u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o kɔni ye Gwaɲɔn Kulubali a ka yeta ye k'o fana tɛmɛnen kɔfɛ min ye Gwaɲɔn Kulubali ye a ye foli ani tanuni kɛ ni ka ɲɛsin awa bi maa bɛɛ lajɛlen ma URD kanuba bɛɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u laban ye politique baara daminɛ u y'u da don projet kura min bɛ senna n'a bɛ jamana sarabolo kofɔ i k'a dɔn ani commission min sigilen bɛ commission min kan ka kɛ sababu ye jamana den bɛɛ lajɛlen ka bɛn a da donna politique baara fɛn o fɛn awa n'o kɔni nu minɛnen don bi a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la ni ka kuma kan sɛbɛnnikɛla ko waati nataw la kuma gɛlɛn minnu fɔra ani kuma koloma minnu fɔra i k'a dɔn an na segin ka n'o fɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ alternance kɔnɔ a ka bi bɔli la Sumala Sise muso tun bɛ yan o ma sɛbɛn pourquoi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sumayɛlɛ Sise muso mais parce que ni Sumala tɛ yen a muso bɛ yen bonya kan ka d'a kan elle doit être président d'honneur quelque part président d'honneur quelque part o ka fisa dɛ e tɛ foyi fɔ gansan tu as une idée derrière la tête ah non je n'ai pas d'idée ni i sɛgɛnna I don't know n ko taa fɔ i ka page kan nɛgɛw kɛrɛfɛ jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye jɛ ka pep Joasi Seydou n bala cogo bɛ di mais il fallait la magouille. Non, pas du tout. Je te connais. Tu me connais. Voilà, moi je te connais. Non, tu m'as étudié. Non, ça c'est un sujet. Il me l'a mis développer et capable. Nous on n'a pas ce temps. Nam. D'abord, on a même une décado. Oh, piquet. Nam. Même une décado. Aha.
mi boni sɛbɛn an ko min ma challenger fasiriba n'o ye Dirisa Togola ye nin y'a ka sɛbɛn ye Dirisa Togola ko a ka di n'a tɛ dabila diɲɛ nege tɛna kɔ a ko an ka taa Baninkɔ fɛn min kɔni ye Bamanjo ani kojugu tigilamaw ye u kun kɛlen bɛ ka yengu dagayɔrɔ ye n'a jara a bɛ se fila fɛn min ye Mali armée ye k'a ta no sibirido Nobanukalo tile 19 ka n'a bila biɲɔandonya na yen kɔni a bɛɛ lajɛlen de sɔsɔlen bɛ sɔrɔdasiw la sɛbɛnnikɛla ko a ko sibirido Nobanukalo tile 19 sɔgɔmada joona fɛ fɛn min ye fajiri ale kaɲa fɔlɔ armée n'o ye armée de l'air ye u ka avion belebeleba min bɛ n'o ye Mi 171 ye o sina ka na i munumunu dugu kunna ten pagapaga duguma bɛɛ minnu kɔni solila ka wuli minnu wulila sɛrimunu na bɛɛ donna n'i ka ko i kɔ kan dugu jumɛn Baninkɔ ɔhɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Doyila mara dugu o dugu bɛ n'o ka surun Doyila faaba la bɛɛ lajɛlen donna ni ko y'i kɔ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dugu dɔ bɛ u ko min ma Jakarla ani Bugɔla o fanfɛlaw fɛn min ye terroriste ye armée ye kibaruya sɔrɔ k'a f'u dagalen bɛ yen b'a fɛ o tuma ka soli ka d'u kan k'a sɔrɔ ma wuli i n'a fɔ sɛdina bɛ minɛ cogo min armée y'o de kɛ sɛbɛnnikɛla ko u nan'u ganga u ni Doyila cɛ sabula n'u ko k'u bɛ porokoto u bɛ boli ka taa yen b'a fɛ avion bɛ sanfɛ sɔrɔdasiw bɛ duguma ka na dugu mɔmɔli de daminɛ fɛn min ye dugu soforokun dugu bannen ka don kungokolo la n'o ye kungokoloba min bɛ yen k'o mɔmɔli daminɛ sɛbɛnnikɛla ko dugu minnu bɛ yen n'o ye masigiyanfanw ye u y'a bɛɛ lajɛlen de salo ni ka n'u kun gwe ɲɔgɔn na i b'a fɔ fɛlɛbɔlaw sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye terroriste ye n'i y'a mɛn ka waraminɛ kilisi ka di i da ye mɔsɔnyɔrɔ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko u ye terroriste salo k'u salo ni min ko k'u bɛ boli gajaga u bɛ kisɛ k'o kan ni min borokotora u bɛ t'o kunkolo sɛkili tɔtɔ ni k'o tɔ lase sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dugu fila bɛ olu kun tɔɔrɔlen bɛ n'o ye Jakarla ani Bugɔla ye o dugudenw kɔni olu dege bɛ soli ka bɔ la k'a k'u bɛ taa forosɛnɛ na nin n'o mansi ma taa sabula fɛn min ye sɛrimununaw ye darakatɔbilaw yɛrɛ olu ma se ka tasuma kingo y'an ko fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ye olu ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko wula bɛ se waati min na yɔrɔ min bɛ n'o ye dugu fila in ye Jakarla ani Bugɔla ye u y'a fura k'a jɛ tas hebuɛ terroriste minnu fara minnu minɛna maramafɛn minnu minɛna mobili moto ani fɛn min kɔni y'a kisɛ ye u y'a bɛɛ lajɛlen salo ni ka fɛn min kɔni ye Bamako ye ni k'o magɛn n'a ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ challenger kɔnɔ a ka bi bɔli la jɔnjɛ dun bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Masiri Job i k'a dɔn o wulikajɔ ni ayiwa o Bamanje wale i k'a dɔn a jugu fila karila ɲɔgɔn na yan ka di yen ye i k'a dɔn wulikajɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye terroriste jɛrɛjɛkulu ye minnu kɔni ayiwa n'u t'a fɛ u ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan olu fila de filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka ko in senfɛ i k'a dɔn cɛ kelen kun bɛ o ɲininen kun don Amérique ani tubabu jamanaw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'a ma ko Iliyasu Jimbo u k'a ma ko Petit Chafuri Menaka jamana na a ko i k'a dɔn Bamanje jɛrɛjɛkulu fila u k'a dalen don ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen ko ne ta de ye Menaka ye a ma ɲɛ min k'u laban u ye Masaranga tɔ kɛ Masaranga sɔ kɛ ta la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bamanje dɔ bɛ yen min n'o ye Petit Chafuri Petit Chafuri i k'a dɔn siran kelen don a ɲɛ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la Américains yɛrɛ kun kelen bɛ ka welewele da kɛ ni maa min y'a fa maa min mana a suko mɛn walima maa min mana a yɔrɔ dɔn n'i sera k'a ko fɔ i k'a dɔn min ye awa dollar wari $5,000,000 o bi d'i ma tabarikala Américains kun ye nin tabale gosi sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u ka nin fadenya kɛlɛ in i k'a dɔn awɔ u karilen ɲɔgɔn na min ye Menaka fanfɛla ye terroriste u bi taa ka segin cogo bi taa ka segin fo ne k'e si latunu fo ne k'e si latunu jɛrɛjɛkulu fila in kɔni i k'a dɔn u dɛsɛlen don ka bɛn ko la u ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ octobre kalo tɛmɛnen in na n'i ye kunnafoniw ta k'a lajɛ kunnafoni saniyɛnw don minnu yɛrɛ jɛlen don jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko AIGS i k'a dɔn ani groupe de soutien à l'islam et aux musulmans JESIM olu de bɛ kɛlɛ la Menaka fanfɛla in na a ko
min ye maa caman ye Bamanji jɛrɛjɛkulu la i k'a dɔn o dajira a ko sabula nin ko in a fanga ka bon kosɛbɛ fanfɛla min na o de ye libita ko guruma ye wulikajɔ ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ Piti Shafori Piti Shafori kun bɛ se ko la koyi sabula Bamanjiw bi dabali minnu tigɛ u bi fɛɛrɛ minnu tigɛ i k'a dɔn katimu minnu b'u bolo ale de kalannen don wa a bi ko caman sidɔn a kɔni kɛra sababu ye waati kɛra min ye tiɲɛniba ye k'o don a wa kɛlɛ dɔ yɛrɛ kɛra Amerikɛn sɔrɔdasi cɛ 4 tora a la ale de tun b'o jo la kabini o kɔni kɛra Amerikɛnw kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin kamalen f'u k'a ɲini u tɛgɛ ka d'a kan a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ nin Bamanji kɛlɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o de kɔni kɛra sababu ye a ni ka to a la a sɛbɛndiyara sabula kunnafoni in jɛnsɛra fan bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ Piti Shafori a ni tora a la sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ kɛlɛ Piti Shafori i b'a ye k'a fɔ awa AIGS o ɲɛmaa kɔrɔ dɔ fana bɛ yen i k'a dɔn awa min dɔ a ye ko min da ye ko Adam Abu Ali Walid ani Al-Ashafuri i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen siden bannu kɔnɔ min ye Wataguna o fanfɛlaw la olu fara a donna men kama i k'a dɔn ni hakili b'a la uti kalo san 2021 tubabu sɔrɔdasiw de kɛra sababu ye k'olu ni kɛnɛ karaba a ko n'o fana bɔra ye min ye Al-Muhud ani Pula Ngorji n'u k'a ma ko Abu Anas i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen dajira a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ hali bi n'a ka bi dɔw kɔni bɛ bolo la min ye Isa Bare o dɔw k'a ma ko alias Isa Bari ani Isa Jimaru Abu Huzuta alias Igo ani Dingu Shifu a ko nin damanda Amerikɛnw bolo maana bole don ninnu bɛɛ lajɛlen don sabula maajugu don u tiɲɛni nɔ barika ka bon kosɛbɛ a ko wulikajɔ bolo kan octobre kalo san 2017 ni hakili b'a la a k'i b'a ye k'a fɔ min ye sɔrɔdasi Nigérien maa 4 ani awa Amerikɛn sɔrɔdasiw olu ni tora jahadi dɔ la a ko i k'a dɔn kabini o waati fo bi Amerikɛnw kɔni kalannen don k'a fɔ ninnu kɔni u t'u to yen abada a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ wulikajɔ ni jateminɛw na ayiwa i k'a dɔn Bamanji jɛrɛjɛkulu tiɲɛ yɛrɛ la tɔ t'u la bilen sabula ɲɛmaa minnu b'u la a n'u ka ayiwa maafalabaw a n'u ka dabalitigiw a caman kɔni bɛ yen o bɛ ne ka daji yalima maa bɛ ɲininkali de kɛ sa an bɛ don min na ko bi yalima Bamanji kɛlɛ a bɛ ne ka duga wa ɲininkali to min bɛn nin kun ye sɛbɛn ye Masiri Jɔbu ka fasiri don an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la sabatukɔrɔ ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le pays fasiriba n'o ye Mamadu Jara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Mamadu Jara ko an ka taa Sajo la sabula ni bɛɛ tori gɛnfɛn bolo dɔ ta bi taa ni ye Sajo la fɛn min ye société civile u faralen bɛ ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ n'u k'a ma ensemble la commune de Sajo la EPC u kɛlen bɛ ka kulekan bɔ jamana faamaw la sabula Sajo la n'i y'a ta k'a lajɛ nafoloba de bi sɔrɔ a marabolo in kɔnɔna na k'o sababu kɛ sanu bɔyɔrɔ ye nafolo min n'a caman bɛ a kan ka bɛrɛ de ni k'a bila jamana ka wagande kɔnɔ wala k'a kɛ ka Sajo la baara nka Ala ni nafolo minɛ ko juguya ani baara jugu minnu n'olu kɛra fɛn min kɔni ye maire ye a n'a ka premier adjoint ye waati kɛra sariyatigiw yɛrɛ kun y'u bolo maana b'o nɔfɛ sabula n'i y'a mɛn tubabukan na ko contrôle judiciaire o tɛ ɲuman ye i sigi yan i kana taa yɔrɔ jan subahanallahi tubabukan min ka di o kɔfɛ i b'o dɔn fulukan dégage dégage n'o kɔni bɔra ye o kɔfɛ o ɲɔgɔnna tubabukan duman tɛ naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye tumani ye a n'a ka danga n'o ye Mɔrɔ Magalu ye ninnu kɔni kiri maana bɔlen b'u nɔfɛ halisa fɛn min ye u ma labila fulukan o ma f'u ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ minisiri min bɛ yen n'o bɛ kiriko kunna Mahamadu Kasoge ale yɛrɛ de ye a ka kiri tigilamaw olu yɛrɛ de ye nin sariya bɛɛ lajɛlen sigi Mahamadu Kasoge n y'a ye sen ka fɛrɛ a ma Konakiri a ye ɲɔgɔn ye cɛ dumanba wallahi a nisɔn ka di wa a sabalilen wa i b'a dɔn a la k'a fɔ hadamaden sabalilen ma kan il est tellement simple et il respecte les gens ne m'a ɲɔgɔnna ye o ne kɔni m'a dɔn nin maa ɲumanba in sera ka mandat de dépôt da ne ka kun min na o a jogo de b'i la ne sina ka taa jɔlen sɔrɔ ten n ko a ma n ko monsieur le ministre a sera ka a tɛ n dɔn dɛ a sera ka girin ka taa ça va mon frère ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ ça va bien n ko Kasoge don a ko awɔ n ko i kɔrɔkɛ don a ko jɔn n ko Daba Tunkara min bɛ kuma radio la i kɔrɔ
aya banga barila yele ba bi kete ka kontra ika ko yele di bala no ngo jaja ni ikamale nyi maduma eta eta do de ka soro imana ja a photo yi iba ko ka ka jugu wa ba to yele de la de bigurushi ba ka gloki jugala manda ay o fana jugo be minuna aw jugo tigo a jobala o ati manna da ma ka tingui jugo bi la de ayi jaw ne ko ni amana akana daga nyema ne ko ndi dala akana daga nyema alna kera budaye ne ti dala ne ti dala de shedu poti mangana ma ha jugo do haraba jugo do ne ko ndi dala go shedu ni wele ngodo et on se repart avec ça vous savez il kan ngo nunu ditaro ja adabla non moi je suis journaliste je connais on go temena mi tiefo il ka journaliste ya ima isa ka fongolo bida ni ana tiefo la il mata ka sola nam nyakunu bashide aywa nam sabani ngala ko akoniya takalaje Mamadu Kasoge aye kɛlɛ min daminɛ kiriso la o de ye jamana in bɛ se ka fura ka jɛ cogo min maa minnu bɛ n'u nɔ bɛ jamana nafolo dunko juguya la u bɛ se ka nɔ minɛ cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye yuruguyurugu kɛbaw ani maa min bɛ don yuruguyurugu sira fɛ a bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye a ko n'i ye Sajola komini ta k'a lajɛ ala ni maire n'a nɔnɔw ka kɛko juguya tɔgɔ ɲuman ko nin tɛ yen na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ vérificateur général o yɛrɛ de ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min n'o y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye Sajola mairie yuruguyurugu kɛra kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye dugudenw ye Sajola komini dugu o dugu b'a kɔnɔ ko n'a ti ɲɛ o kɔ o tuma maire an de y'aw sigi i n'a fɔ kalafili tɛ senna sisan jamana yɛrɛ ye min fɔ o ye délégation spéciale ye o tuma an b'a ɲini aw ka bɔ yen maa wɛrɛ ka bila aw nɔ na min bɛ se k'a to dugudenw ka lafiya sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔnin bɛɛ u ye sɛbɛnni kɛ k'a ci minisiri ma min bɛ kiri kunna ka laban k'a ci minisiri ma min bɛ maire ka koɲɛ kunna colonel Ablaye Mayiga ni k'a ladɔnniya sɛbɛnnikɛla ko o lɛtiri min n'o bɔra dugutigiw yɔrɔ ani fɛn min ye komini denw bɛɛ yɔrɔ ka lase jamana faamaw ma maire n'a nɔna minnu bɛ yen n'olu bɛ kojugu ninnu na olu de kɛlen bɛ ka kale da o ko in ɲɛ don o don ereyɔnkura u bɛ t'o fɛɛrɛ tigɛ fɛn min ye nɔgɔnkalo tile 20 tɛmɛnen u ye labɛn dɔ kɛ min ye dugutigi dɔw ye u taara dɔw nɛgɛ k'u kana ko balo tila bɛ wala ci kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ k'a f'u ye u sigilen ka sin ka na kamera jɔ u la k'u filmeli daminɛ k'a kɛ i n'a fɔ nin dugutigi bɛɛ nalen don min bɛ se k'a to maire ka to a nɔ la dugutigi caman bɛ minnu wulila k'u ka banfula gosi ni k'u ka sabara don ka t'u ka sira fɛ anw nakun tɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko maire n'a ka danga tumani ani fɛn min ye magalu ye ni maa fila bɛɛ lajɛlen de malola yɔkɔ u labanna ka diyagoya sigi min n'u kun y'u boloda k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila nɔgɔnkalo tile 23 nata la sɛbɛnnikɛla ko dugutigiw kali k'a don ani fɛn min ye Sajola komini maaw kali k'a don ni maa minnu filɛ mairie kunna u ka taa ka bɔ yen joona jamana kuntigi yɛrɛ ye min fɔ n'o ye délégation spéciale ye conseil des ministres ye min fɔ a ka sigi Sajola kunna tumumu m'a fɔ maa b'u bolo dɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a lajɛ maa min ye maa jɛlen ye ni maa tilennen don u k'o ta ni k'o sigi o bɛ se ka kɛ sababu ye dugu yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Sajola ye sanubɔyɔrɔ don jalakiba de binnen bɛ mairie kan nafolo ŋanamu-ŋanamuli dɔrɔn tɛ maa caman bɛ u ye min ka dugukolo bɔsiw la k'a bɛɛ lajɛlen feere chinois ma gindo la a bɛɛ lajɛlen gindo de poyira maaw b'a kalama kunnafoni filɛ ye an ye min zalo ka bɔ le pays kɔnɔ Mamadu Jara ale ka fasiri don joti zedu ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le triomphe du conseil na Tihami Sini Ovidi diɲɛ bɛɛ a kɛlen bɛ ka diɲɛ bɛɛ kɔmana guwa fɔlɔ u ma ɲɛ sɔrɔ a la nka a bɛ Mali bolo a Mali bɛ ka tulon k'a la i ti miiri diɲɛ bana si la k'a m'o furakɛ nka a bɛ Mali bolo a Mali bɛ ka tulon k'a la Mali ka maaba fɛn o fɛn b'an bolo i n'a fɔ Sherifu Tihami ɲɔgɔnna u ma ba don u la o maliyɛn yɛrɛ taabolo ye hali n'i ye tigafeere daminɛ f'i ka jamana wɛrɛ titiri d'a kan. En même temps, il y a Almami Dougofri. En même temps, il y a au Conseil islamique vice-président du cercle de Nyuru. À Kafura, il y a un moment où il y a un Youfé. Foube Kashi, en Dadado. Mogodo Kuduktama. Il y a un Amatade, il y a un Samamamba, il y a un wallahi franya nama min ka san franya kanye min ma san franya kanye a franya ya a bela jele kene ne re kun to ko ben dimin sika fu kenyere ay ne re kene